Burkina Faso ka lafasalikɛla Maître Guy Hervé Kam ale min nɔminen no finitigiw bolo kabiri janvier kalo tile 24 san 2024 tɛmɛni ale tun ka labila kunu taratalon nka fo ka taa fitiri fani se kama sɔrɔ anw to sigin no sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso ra n'an ko justice militaire nɔnbilali kan tun ma fɔ fɔlɔ ɲɔgɔn kunbɛ tun ka kɛ Guy Hervé Kam ka lafasalikɛlaw ani procureur militaire cɛ dogo la. Maître Ambroise Farama ale ye Guy Hervé Kam ka sinkɔrɔma dɔndɔnla ye lafasaliko kan an k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. Lorsque la décision a été rendue hier, nous avons espéré, comme d'habitude. Kunu tuma min kiiritigɛla ka latigɛ in bɔra an jigi tun b'a kan k'a bɛna bila teliya la minnu tun bɛ yan kunu olu yɛrɛ y'a dɔn k'an tora yan fo su nɛgɛ kaɲa 1 waati a laban kiiritigɛla y'a jira k'an kana o dugusɛjɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati la walasa labɛn ka sabati a bɛ se ka bila wa an nalen an mɛnna yan yan'u kan an bisimila a laban u tilala ka fɔ ko labɛn ma sabati fɔlɔ walasa a ka bila. On nous a laissé entendre que les conditions pratiques pour sa mise en liberté n'étaient pas encore réunies. Hakilinajigira tɛnɛlon tɛmɛni finitigiw ka kiiriso ɲɛma ale tun ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko Guy Hervé Kam nɔ bɛna bila ɲani a ka kiiri ka se ka sigi sen kan. An bɔra Sorama b'a ɲɛfɔ an ɲɛna a ko tɔ bilara bolo jumɛn de kan. Ils nous ont encore donné rendez-vous pour demain matin 9h et nous espérons que cette fois-ci ce sera la bonne. Parce qu'il faut le rappeler, ça fait la troisième décision de justice qui a été rendue. An jigi b'a kan a bɛna bila o la nin ye a siɲɛ sabanan de ye ni kiiritigɛla bɛ ka fɔ ko ka Maître Kam bila ka bɔ kaso la nka marabagaw ma sɔn ka bila kunun de ye siɲɛ sabanan ye ni kiiritigɛla y'a latigɛ k'a ka bila halisa an bɛ kɔnɔni na a ma bila fɔlɔ. Et aujourd'hui, depuis hier, il y a une troisième décision de justice qui est rendue, qui ordonne sa libération. Et jusque-là, nous attendons l'exécution de la décision. I k'a dɔn k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔw ye jalaki la Guy Hervé Kam kan ko ale da bɛ yuruguyurugu ko dɔ la min kun ye ka se ka furancɛ fanga dafiri n'an ko atteinte à la sûreté de l'État. Guy Hervé Kam ka lafasalikɛlaw ko tiɲɛ foyi tɛ ninnu na o kɔfɛ o ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Guy Hervé Kam kɔni ale hakili sigilen don a ka kasobon kɔnɔ. Depuis qu'il est à la maison d'arrêt et de correction, nous arrivons à kabini a donna kaso la an n'a bɛ ɲɔgɔn ye waati min ka di an ye an ma gɛlɛya sɔrɔ o la an n'a bɛ kuma nɔgɔya kɔnɔ wa a hakili sigilen don bawo a b'a dɔn jalakili t'a kan a labɛnnen don ka ka jamana ka kiiritigɛlaw weleli jaabi. Ni Guy Hervé Kam nɔ bilara bi sɔgɔmada in na u t'a yira ko ale ka kiiri banna sabula ni don min na kiiriso makunya bɔra ale ra a kan ka se ka taa jaabi di u ka ɲininkaliw la. Maître Ambroise Farama ka fɔta ye. Tiɲɛ don sariyabɔ y'a latigɛ kɔlɔsiliw ka kɛ a ka kiiri taabolo kan walasa tuma min n'u mago b'a la a kana kiiritigɛla ka weleli jaabi. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.